Lemina. Bamanan Andre. Koroba bonanga fola. Bafo ini wati. Obusiga fo. Bafo ini cha. Wati do temena ami bara fanana. Ami chala. Namu. Obusiga fo oble. Bafo ini chesri. Ayo, okono obusiga fo ni nyama re ko ini chesri. Akilla obusiga fo. Obusiga fo. Bafo bismillah ambiku. O jaranye. Bamanan Andre. Chukaba do kono mo chesri daye denyini. Oche. Oche muna. Aywa. Ale nyini de nyini chugo ni tota tikini. Namu. Ibado de fana warta soro. Ayi. San tasoro. Namu. Alaka kuna jadore. Sigatola. Oh, nga moko kono mi chestri. Nam. Fuka chestri. Nga dengula fu ibi chefundi. Uri kama foko ale nyine choni to nyine cho tekli. Nam. Koni bi fefenyi ba foki chesri. Kona se don yorama bi chefuli gida. Foki ibi chefuni. Yawo. Oye ale nyine cho kerengere na soro cho kerengere yable. Ko muso krefe gundote. Hakli mokote. Ko muso krefe gundote. Oche saula kumado. Chewa koro. Ni anaja musudu kumado ati fendo to sutrala. Nam. Ni musu ya yini ka fon fen yini. Kumado chemi misiga foku ani tui. Okado ne. Lagbo. Ori kama foku musu kerefe gunuti. Nam. O ti dore armaria kona na moko komi kadi moko e. Iba ka foku iba nyini ka okuke ni kono jeleya ye. Namu. Itigno bake okula. Sabula keli kadiye. Namu. Iba keni duzukun be. Ayu. Awo. Dero ko. Ko ambalakaw. Ko jenyago nyuma do me gunda fulo nyuma tede. Oiche niye muso jatemne. Mo munu mi hakli dongo sewe. Namu. Olugo ko muso te sera don. Psychologue ba fote ko muso te se don. Wala. Ni fuiti dien kono mi ma sera fie ka foko muso kunle na ni. Ouais. Ya fam. Namu. O de kama foko mo gno fo nyogonte. Sabula ne muso mo njara. Abi dawla abi gno fo ye. Namu. Na mo njara abi dawla abi gno fo ye. Donc ibita yire soro chogo dola. Namu. Taika fo komi ni amanga dim hali mo sabamanga don. Ibita ka fo sigida be bakalama. Ma ibina yele san. Mu ka konema. Ko ni cho dimino ba fu muso ti dara ma fen. Ako pourtant ko yoro kele mu che koroba. Che. Baliku. Kamalen koro. Ki waraka. Komi bora lafe. Ki daka sono ko fo gronto we muso krefe. Kono te matira atoke yoroshi. Ko belo amba fu muso dara ma. Bon, ne va mo dana chugo tekliya. Dana chugo skre. Dana chugo tekliye. Muso ti dana fenye. Ne ba kuma famu ko da sira mfe. Nam. O ye guno ko sira ye. Aywa. Guno ko sira la. Nam. Ni yi fratika feno fo muso ye. Nam. Ablay akuma ka cha. Ibe faratila. Emisu go misal do dima. Anga kele musa munu temena. Nam. To wuye munu mene. Nam. Muso no bala. Nta bedon. Meni asi kemeja septa sono bisheki mene na kaso ke muso ka janfa ye. Aywa. Ubendi. Nam. Muso de be je jugu fe. Ka mene pasa aba gino do. Ni daro lawo. Masu dara muso la ka gino dama. Sikatola. Ni fura ko muso te dana fe ne ba famu ka to sira kan. Mais iba jatimina funa ka foko ni kele wala funa ni muso na hakulu funa dala falindo. Namu. Atisinga bimako kan chugo dola ka fendo ka ablay. Ayo. Ya fam. O de fama. Balugo funa hakili la tele ba dawis no kote. Ayatu barkalla. Amba kunche ni muya ka muso laja. Ko kamalen koro mumba disi gochi muso tanga woridu ko galondo ko ta jani muso ko e. O chen ablay. Muso tanga woridu. Ko ijani muso ko. Ijani muso te. Mi ijani muso do fana ye folo. Allahu akbar. No te kuma do mo kemandi ka ijani muso je ibulu fena. Allahu akbar. Ma fo guno de. Alama idelibason.
i b'a sɔn ni yɛrɛ ye kuma dɔ k'i b'a karawa Allahu akbar muso ti bolofɛn dun Ablaye halisa i bɛ diya n ye muso de ye fɔlɔ ayiwa Mangala Kamara ko cɛ ni muso ko an taalan ye ɲɔgɔn ye awɔ an taalan ye ɲɔgɔn ye an bɛ ku ɲɔgɔn ye dɔrɔn ko an taala ale de y'a fɔ a ka dɔnkili la ko cɛ ni muso an taalan ye ɲɔgɔn ye an taalan ye ɲɔgɔn ye tiɲɛ na sabula gɛlɛyaw bɛ yen an ma balaka fo an b'a balaka fo tuguni an ma segu k'u fo u ni foli ka kan sabula fana an bɛ cɛsiri la tiɲɛ don nka o fana bɛ cɛsiri la a se ka t'o la parce que bamananw an mɔkɛ ko n'i ye cɛkɔrɔba ye ko musokɔrɔba de b'a kɔfɛ o ye tiɲɛ se ka si t'o la sabula ni musow bɛ so kuma dɔ o b'a to i bɛ hali baara dɔw kɛ hakilisigi kɔnɔ se ka t'o la denmisɛnninw bɛɛ ye ko a bɛ ne ko ni mɔgɔ tɛ so dun a bila kuma ka ca dɛ i t'a dɔn fo ni muso taara dugu la dɔgɔkun kelen ka denmisɛnnin to i bolo dɔgɔkun kelen ka jan o ka jan ni muso taara dugu la dɔgɔkun kelen ka denmisɛnnin to i bolo i b'a dɔn waati o dɔn de i b'a dɔn don k'a fɔ k'u bɛ jɔyɔrɔ la gɛlɛyaw kɔni bɛ sigi kɔnɔ hali kunu ni dɔ b'o kuma la n ko gɛlɛyaw bɛ sigi kɔnɔ mɔgɔw bɛ se ka dimi ɲɔgɔn kɔrɔ nka an k'a bila an kunna k'a fɔ an taala ye ɲɔgɔn ye tabarikala ni o faamuna cɛw ni musow fɛ kuma dɔ gɛlɛya caman bɛ yen nɔ an bɛ tanga olu ma ani kɛlɛ banbali caman bɛ yen nɔ sigi kɔnɔ jango furuso sigi kɔnɔ an bɛ kisi olu ma awɔ an k'a dɔn dɔrɔn k'an taala ye ɲɔgɔn ye ayiwa bisimila a bɛna na bi ye araba ye février kalo tile 2 don sanba 2022 naamu san kalo 2 tile 2 don fasiriba kɔni sɛbɛnni kɛ fasirigafu kɔnɔ an bɛna a lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ min ye ka se ka kumaba fɔlɔ dɔw ɲɛfɔ mɔgɔw ye faamali ka se ka sɔrɔ a ko la ayiwa an b'a daminɛ jumɛn an b'a daminɛ ni info matin ye information b'a la ayiwa kunnafoni dɔw bi yan ko Guinée Bissau k'u tun b'a fɛ ka an balo ka fanga dafiri kununko nka ko a ma ɲɛ ko basigi segira ka na ale kɔni purugutora Ablaye ni sa dɔn ma se foyi sɔrɔ n'o tɛ ni ko in tun bɛ ka kɛ sɛbɛ ye dɛ mɔgɔw sara k'u pilonne mɛ foyi heure 5 tiɲɛna a ka fanga ban waati de ma se voilà ko Mali ye faransi lasigiden gɛnni mun kɛ ko an ma sɔn damentanya jifilen ka mini kɛ u la Ablaye ko min bɛ tali kɛ CEDEAO ka ɲɛkilin hukumu kɔnɔ ni UEMOA ko a kɔni ka gɛlɛn ni waati la kosɛbɛ ka se ka musakaw fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka faso doni ta bamacɛ wale minnu bɛ kɛ Mali camancɛ la ko n k'a fɔ dantɛmɛ wale minnu b'a la ka taa ka ɲɛsin Mali ma Ablaye ko politiki mɔgɔw kɔni mankan sumanen don olu bɛɛ maa si ma kuma kelen dɔw kuma hali tɛ kumabaw ye Ablaye an bɛ disiba minnu dɔn si ma kuma u bɛ biri tiɲɛ faransi ko tɛ yan bɛɛ bɛ siran faransi dun bɛɛ kumana ye dɛ fo faransi ma ne ka Buruja mais olu se ka kuma ayi ko faransi politiki mɔgɔw bɛɛ kumana dɛ ne y'o de fɔ olu kumana ka u faso tanu mais anw ta tun faso tanu dɛ u tɛ kuma u bɛ siran sisan u bɛɛ de kan ka wuli faso ko don intérêt ko tɛ yan n'a bɛ kɛ mun ye n'a bɛ kɛ mun ye a kɛ k'o ye awɔ an b'an ka jamana fɛ voilà o de kan ka kɛ voilà mais sisan kɔni sisan an b'a faamu mɔgɔw bɛna bɛɛ faamu dɔɔni dɔɔni o ye tiɲɛ an ka taa fɛ n'an bɛ taa an bɛ se siga t'o la ko Mali finitigiw bɛ wuli ka jɔ la Ablaye k'o don k'u ye maa 43 bamaci kunda k'u ye dankari kɛ olu la an y'o bouger la o ka ɲi l'indicateur de renouveau ko faransi ye lasigiden gɛnni mun kɛra ko Ablaye Diop ye ɲɛfɔli dɔw kɛ k'a jira k'a fɔ ko faransi jamana ɲɛmɔgɔw tɛ se k'a fɔ ko olu ma cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw lakodɔn ka tila u ka lasigiden sigi yan nɔ a tɛ bɛn ko o tɛ bɛn Ablaye Diop ko ten commande ye bɛ sigi an ka so farati b'a la commandien tɛ dɛ n t'i dɔn n t'i lakodɔn faama a bɛ n'a fɔ sisan n t'i ladɔn faama ye mais n bɛ maa si ma kɛ bila i kɛrɛfɛ ayi tɛ bɛn o bɛ bɛn wa ayi o kuma ka ca sa dɛ n siga t'o la ko Ablaye Diop ko tɛ se ka bɛn fiyewu ko n'u y'a lakodɔn tuma min na k'u ka lasigiden bɛ segin ka na o kɔfɛ sa Mali kunnafoni di bon kɔni bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ waati la musaka ko siratigɛ la ko dɛmɛ ɲinina colonel Assimi Goïta fɛ ko a k'a lajɛ a ka teliya walasa mɔgɔw ka se ka bɔ gɛlɛya gɛrɛndɛ kɔnɔ Ablaye n'o tɛ ko kunnafoni di ko baara b'a la ka gɛlɛya kosɛbɛ CEDEAO et puis sariya de don dɛ a bɛ sariya kɔnɔ a ka teliya
min bɛ tali kɛ Mali ni Guinée ani fo taa se Burkina gɛlɛya min bɛ politiko siratigɛ la ko CEDEAO ka ɲɔgɔn ɲɛ balilen dɔ bɛ nɔ sini a bɛ kɛ Accra Ghana faaba kɔnɔ walasa ka jɛgɛbɔ kɛ a kow kan kana jigila ko Boucher dɔ n'o ye sogo feerela dɔ ye ko ale kɔni kɔnɔ farala a jɛɲɔgɔn dɔwɛrɛ de fɛ ni muru y'a bila awuzubilahi a kuma hakili banan dɔ a bila yen ka waya kan o man ɲi a kuma ka ca o ko mɔgɔ minnu bɛna waati dɔ la k'a fɔ k'u tun b'a fɛ ka fangadafiri kɛ k'u ka lasigi u ka sɔrɔnadonba kɔni ye jalaki bi jamana ɲɛmɔgɔw kan k'a fɔ k'u kan ka ni nɔminali dabila sabula ko sariya sɔsɔwale caman kɛra a ko kɔnɔ a bila yen ayiwa l'essor faso ka fasiri ɲɛta sisan kɔni an bɛ ɲɛta sira kan ayiwa ko Bamaciw fana b'a la ka kɛlɛya kosɛbɛ ko finitigiw yɛrɛ wulilen d'u nɔfɛ sisan n'u y'a dɔn k'u yɔrɔ o yɔrɔ k'u t'u nɔfɛ o de ka ɲi ko wulikajɔw kɔni la meilleure défense est l'attaque o tiɲɛ yanni jugu kana s'i ma ni wulila ka s'a ma hakili la i labɛnnen bɛ s'a ma siga t'o la awɔ ko Sikaso minfɛnjugu ninnu minnu ɲɛnamini furaw minni ko bɛ na kɛ Sikaso maa caman taala ye an bɛ waati min ko sisan ko gouvernement fana b'a la ka baaraboloda kura minnu b'a la ka n'o ye projets ye sariya kura minnu kan ka ta ka olu bɛɛ lajɛlen lajɛ falen kan ka don minnu na ka falen don olu la ko nakɔ kɔnɔfɛnw sɔngɔ jiginna kosɛbɛ an bɛ waati min ko sisan a bila yen u ka nagasi dɔrɔn yɔrɔ le canard déchaîné ale jani bɛ kuma ko Joël Meyer ale kɔni geni ko siratigɛ la a b'a la ka kumaw de kan an ɲɛ bɛ fali la ambassadeur sigilen don fali kan a ka minɛnw bɛ a kɔfɛ Faransi drapeau b'a a kan colonel Assimi Goïta ni Ablaye Diop jɔlen don a kɔfɛ Ablaye Diop ko bayi bayi o ko idimiya foyi t'an kɔnɔ o ko Assimi ko ni a taara k'a fɔ Jean-Yves Le Drian ani Emmanuel Macron ye ko ale tɛ kuma k'ale ka kuma man ca nka ko ale bi a ka walew k'ale bi kɛwalew de kɛ ko ale ka kuma man ca ambassadeur ko ni Ala sɔnna ma ale ko tɛ tabarikala l'indépendant ka mɔgɔw hakili jigin ko jaw de don awɔ ja dɔw sɛbɛnnen don ka ɲɛ tuma dɔ la ko kuma bɛ bɛn tiɲɛ fɛ ayiwa bɛn sɛma ko a ɲinina k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ kaso la nin waati la k'a sababu kɛ ko kuma fɔ ka fanga dafiri a bila ye ko dɔw man kɛnɛ ko u y'a ɲini k'a fɔ ka furakɛ u yɛrɛ sakona dɔgɔtɔrɔw fɛ nka ko bangeru ma k'u ka sɔrɔnadonmaw aw fɔ ko kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko u bɛna a ko lase diɲɛ kiiribulonba dɔw ma walasa jo ka se ka di u ma cogo min na min bɛ tali kɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔ wulilen don taabolo kura min na sisan n'o ye ka se ka jamana ka bonya segin a ma o ko ADP Maliba ni tɔn dɔw kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ k'u bɛ an ka ɲɛmɔgɔw senkɔrɔma don o baara ninnu na Ablandan Modibo Mahawa Magalou n'ale sɔrɔ ko dɔmaba ye a jira k'a fɔ jamana marabagaw kan ka sɔn Union africaine ka laɲini ma n'o ye sigi ka fɔ walasa gɛlɛya bɛ se ka bɔ jamana kan cogo min na ko a kɔni baara dɔw ɲini don banku fɛ gɛlɛya in kɔnɔna na an ka jamana marabagaw fɛ walasa u ka se ka ko dɔw nɔgɔya jamana yɛrɛ ma ko bɛna to sinafɔ kuma jumɛn Ablandan ayiwa le soir de Bamako la a sɛmɛntiya k'a fɔ ko fɛɛrɛ kura dɔw dawali kura dɔw tigɛra jamana marabagaw fɛ diɲɛ kɛlɛbolo wɛrɛ minnu b'a fɛ force takuba kɔnɔ olu ka baaraw kɛcogo la n'u nacogo yɛrɛ la a ko yala ko Faransi bɛna sɔn ka to yan hali o kanw kan wa kunu le dira k'o tɛ taa dɛ ko nin bɛɛ la o tɛ taa jaabi dira kunu assemblée la ko a ko k'a bɔ yan ko wuli tɛ taa dɔw ko ten ko furujuguni ye n ta ye ko kuma dɔ i bɛ furu dɔw ye k'a fɔ i bɛ muso gɛn a b'a fɔ k'a tɛ taa a bɛ gɛn k'a gɛn a tɛ sɔn taali ma ko Mali ni Faransi ta in y'o de ye o de don ayi kuna lideriya maa dɔgɔ député y'a wele k'a fɔ ye ko bon Mali y'a fɔ taa ko daaw tɛ bɔ a ko non ko olu ta dɛ nin bɛɛ la o tɛ taa o k'u tilen dɔrɔn a banna ou bien de o kɔni ne hakili la o de ka fisa ko la o kɔfɛ sa ko Mali finɛtigiw kɔni ye malo kilo nka fɔ bɔrɔ 300 ni kɔ k'u bɛna Bamaciw kɔni ka balo marayɔrɔ dɔw la Jonjori Ablandan
mi yɛrɛ fana bɛ tali kɛ faransi lasigiden kɔrɔ Nicolas Norma o ko ale kɔni y'a jira u ka lasigiden gɛnni ko la ko nin kɔni ye latigɛ dɔ ye min ni mɔgɔ bɛ se k'a fɔ k'u b'u jo fɛ wa ko mɔgɔ fana kun kan ka sigi ni nin ye Ablaye Ndane ko mɔgɔ kun kan ka sigi ni lasigiden gɛnni nka ko kɔrɔta jira k'a fɔ jɛɲɔgɔn baara bɛɛ lajɛlen tigɛra ka bɔ Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ Ablaye sɔgɔmada ne kunnafoni tɛ ni kumaba dɔw ye nin Ablaye tubarikala an b'a kun cɛ n'o ye o tɛ baasi ye bi an bi kalo san kura tubabu san kura kalo 2 de la o tɛ wa an b'a tile 2 fana de la bon an 2 de tɛ yan o an 3 de bɛ yen a 3 bɛ yen an 2 de bɛ yen parce que jama bɛ an 2 de kan wa jama b'an 2 de dɔn nka an 3 bɛ studio kɔnɔ kumaso kɔnɔ i bɛ Musa Ngare dɔn wa mais Musa Ngare dɔn Wasolo Surufɛ kɔnɔ Surufɛ kɔnɔ dɔn wa a bɛ pan a kumakan bɛ pan de a kumakan bɛ pan a kumakan ka di a dɔnkili ka di Musa Ngare ale bangena juma don ka bɛn février kalo tile 2 ma bi an ta tile 2 san 1998 Moribo minɛ san Moribo minɛ san donc ale bangena le 2 février 1968 ka bɛn juma de ma Surufɛ kɔnɔ ale bangena Bamako mais elle est originaire du Wasulu a ba tɔgɔ Aminata Jakite a fa tɔgɔ Dari Sangare Musa Ngare ale ye dɔnkilidala de femme d'affaires hôtel b'a bolo personnage public hôtel b'a bolo Wasulu a tun ye mobile yɛrɛ kɛ nana ye ko Musang après a bɛ sɛnɛ la a b'a kɛ dɔnkili la o tɛ wa a katɔrɔbu b'a bolo hôtel dɔ fana b'a bolo Bamakɔ yan o de ye hôtel Wasulu ye dɔ fana bɛ Wasulu Yanfɔli la dɔ fana bɛ Yanfɔli la espace culturel fana b'a bolo ale bɛ dɔnkili da a ka dɔnkili bɛ kɛ an ka jatew kan furu danbe jamana cɛfarinya maintenant an b'a fɛ ka mun fɔ ye ale bange kosɔn an b'a fɔ bon anniversaire an bɛ gâteau kɔnɔ Musa Ngare ni tulo bɛ n na kana ni gâteau ye ale ka album ninnu a ka album tɔgɔ ni ne y'a lajɛ k'a lajɛ e yɛrɛ k'a lajɛ 88 a ka album fɔlɔ a y'o bɔ a y'a da Musoli yo 88 en 93 filanan a y'a bɔ a y'a da Bifuru ko Musoli yo o tɛ fɔlɔ ya filanan a ko Bifuru album sabanan bɔra 96 a y'a da Den 96 Den Musolu furu ani Den 2001 a ye dɔ bɔ a ko laban n furula n ye muso ye n furula n ye den sɔrɔ o tɛ laban ye wa n furula n ye muso ye n furula n ye den sɔrɔ a ko laban ko mun de bɛ la ko laban tɛ wa en 2003 a ye dɔ bɔ a ko kunaja kunaja ni laban ko fana ɲana Ablaye o tɛ kunaja ye de o tɛ a b'a ban dɛ en 2010 a ye dɔ bɔ a ko mɔgɔya a ka dɔnkili de ye dɔrɔn musolu bifuru den laban kunaja mɔgɔya n ko o mu ti miiri gansan ja ale ka dɔnkili ne sigi k'u le tɔgɔ lajɛ n ko a y'u tugu ɲɔgɔn et puis u bɛ ɲɔgɔn minɛ u bɛ ɲɔgɔn minɛ et puis a taacogo ɲuman don quoi a taacogo ɲuman don a dacogo kɛ ɲɔgɔn kan ale bɛ miiri de ale de album bɔ a kunfɛ ja mɔgɔw bɛ fɛn fɛn mais comme ne y'u sɛbɛ dɔn ne ko non mun ma ninnu da gansan dɛ parce que u tugu ɲɔgɔn na musolu bifuru den laban kunaja ani mɔgɔya i diɲɛ ma ban diɲɛ kɔni banna a banna an fana ka to tan i bɛ jɛ ni baraji k'an bɛ dɔn wɛrɛ